Bi alamisa siɲɛ kalo tile 15 o kɛra don ye don min tɛ baara Mali jamana ɲɛmaaw ka laɲini na waasa k'a to jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka taa u ka kalata sɛbɛnw ta cogoya min na. O hukumu kɔnɔna na an ye munumunu salo kɛ kalata sɛbɛn ninnu minɛ yɔrɔw la k'a lajɛ jama bɔta hakɛ ani ni gɛlɛyaw bɛ a la. An ka taama kun fɔlɔ sera Misirakaw fɛ yen. Abdul Aziz Sanu ni ale ye carte in dibaa dɔ ye, ale y'a jira an na k'a fɔ ko jama bɔra. Bon depuis dugu jɛra fo sisan baara ma jɔ, jama de b'an kun kan yan dɔrɔn fo ka na an ka fɛn wɛrɛ bɛ ka ɲagami an bolo dɔɔni fɔlɔ, mais an bɛ ka essayer an b'a di mɔgɔ ma, mais basi foyi tɛ ka k'a la fɔlɔ, mankan tɛ ka k'a la, foyi tɛ ka k'a la, a kɔni bɛ ka di mɔgɔ ma. Bon dugu jɛ ni sisan cɛ kunda yɛrɛ 164 personnes o ye homme ye, bon muso kunda o 77 personnes ye. Pelengana commune kɔnɔ olu ta bɛ ka di mairie kuru kɔnɔna la. Modibo Togola ale nisɔndiyalen a ka carte sɔrɔ. Bon sɔgɔmada ne nana mairie la, ne nana n ka carte d'électeur de minɛ, parce que n'i ye carte d'électeur minɛ i bɛ se ka voter, i bɛ se ka i diyaɲɛmɔgɔ ta, comme nin voter in na u kɛn bɛ ka carte caman dɔ la, sinon carte d'électeur kɔni ale de ye voter kɛ carte yɛrɛ. Madame Dawo Madeleine bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin maa tɔw ma. Bɛɛ ka jija ka n'i ka carte d'électeur ɲini walasa kalafili na an bɛɛ ka se ka an niyɔrɔ ta, faso jɔli de don, walasa ka se k'a jira k'a fɔ i ye fasoden ɲuman ye ani k'i ŋaniya jira i bɛ min fɛ. N'o tɛ n'i ma na i sagolata ta ni mɔgɔ tɔw ye min ta i bɛ tugu mɔgɔ tɔw kɔ de, o la walasa i yɛrɛ ka se k'i sago jira k'a fɔ ne yɛrɛ sago ye nin ye jamana jɔli la, jamana taabolo la, o ye i sen don voter ko la. Hali ni o y'a sɔrɔ jama ma bɔ fan dɔw fɛ, nka maa minnu ye u ka carte sɔrɔ a caman kɔni y'a jira an na k'a fɔ ko u ma gɛlɛya sɔrɔ a la. Nanette Wangara ye o maa dɔ ye. N na kun ye n ka carte d'électeur bɔli, mais n b'a sira a kan parce que n ye fiche fɔlɔ sɔrɔ, mais sisan an bɛ ka carte yɛrɛ de, ayi gɛlɛyaba t'a la, n'a fɔ gɛlɛyaba t'a la. Segu mara dugutigiw ka coordinateur ale fana ye a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ani a ye foli kɛ. N bɛ ka yala, n bɛ jateminɛ kɛ, jateminɛw kɔnɔ n y'a ye u bɛ ka bɔ. Bon o tɛ nin ye ko a ka ca Ala ni kɛrɛfɛ élection don carte tɔ bɛ taa bureau de vote la, mɔgɔ bɛ taa i bɛ t'i ka bureau la i b'i ka carte sɔrɔ yen, minnu ta ma se ka retirer u b'u ta retirer. Donc vraiment d'abord an yɛrɛ dugutigiw an bɛ foli kɛ population ye u ka timinandiya la, mais yan'an ka foli kɛ population ye an bɛ foli kɛ gouvernement de, parce que ka se ka bi kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ mɔgɔw ka se ka bɔ ka taa carte ta, vraiment o de diyara an ye kosɛbɛ. K'a dɔn k'a fɔ kalata bɛ se kɛ k'a sɔrɔ nin carte d'électeur ninnu tɛ, nka o n'a ta bɛɛ maaw kɔni bɔlen don Segu kosɛbɛ waasa ka u ka kalata sɛbɛnw minɛ. Jeni Albert, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu.